Ça faut des femmes aussi ça pour là quoi. Jamana de gɛlɛya san o tɛ muso Moi fɛ ka muso dɔ ma minɛ tellement que muso yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ de b'a bila sira ɲɔgɔn ɲɛ muso yɛrɛ bana ko b'a fɔ ko bana ko b'a ban ne ma se ka foyi de faamu la bana ko in kɔni ne yɛrɛ ma foyi de faamuya parce que ko de bɛ kɛ o ba ɲɔgɔn na ka sabu ko bana so kan ka kɛ ani ci assalamu alaikum ibe président Boako ko coronavirus kɔni k'a bɛ musotigiw labɔ ka taa nasɔngɔ ɲini ko cɛgana ye mɔgɔlankolon de ye cɛgana nafa foyi tɛ Mali kɔnɔ bi ko cɛgana bɛ ka min tiɲɛ Mali kɔnɔ bi k'o ka ca bi ko cɛgana ka wari bɛ taa ba de la cɛgana ka wari bɛ taa maɲɔgɔnna ko de la Mali cɛganaw ka wari bɛ taa bataradenya ko de la Boako ko ka lase cɛganaw ma ko Mali cɛgana bɛɛ ko bɛɛ ka to so i y'a faamuya ko hali ni cɛgana yɛ kɛnɛ ma ko cɛgana ju kan ka ci coronavirus ko k'a ka jugu musotigi de ma a man jugu cɛgana ma dɛ cɛgana ye mɔgɔlankolon ala cɛgana mɔgɔlankolon est-ce que e ka kɛnɛ ko cɛgana ka taa ma dɛ walayi ko cɛgana cɛganaw dɛ dugutigi hali cɛgana sira kan an cɛganaw de cɛganaw dɛ a da musotigiw kun musotigi tɛ tiɲɛ fɔ n na musotigi bɛ musotigi bɛ musotigi bɛ cɛgana ye ka ne